Kolojan min filɛ aw ɲɛ kɔrɔ yaku ka nafolofin kirikiri sɔrɔ ni kolojan in de b'a kɛ walima i muso murutilen don walima i muso bolilen don i bɛ fɛ ka karaba ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ yaku nin ka teli o fɛ o ye teliya dan ye a kɔrɔbɔ dɔrɔn i b'a ye bilahi moriw b'a fɔ nin ma ko Kayifa Sajamuka yaku ni kabako kolojan di mina nasira fila d'i ma wariko kan yaku ani musoko kan a fila bɛɛ kɔrɔbɔ n'i ye min yala a fɔ garibukɛ ye ala ko ye wulibali ala de ko an ka wele k'ale b'an jaabi ne balimakɛ n'i kamana gana kana ɲɛsin foyi ma fɔ ala tɔgɔw kana ɲɛsin foyi ma fɔ kuranɛw i kulo ma da i ka garibukɛ lamɛn min bi fɔ i k'a ta ka baara kɛ n'a ye konsigasi t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ yaku dekun t'a la anw bi ala tɔgɔ jɛlen de di ala ka jɔnw ma n'u ye baara kɛ n'a ye u b'a ye o la nin kolojan in garibukɛ bɛna kuma nin kan bi a jira diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ la ko Konate kuma n'a kan Kayifa Sajamuka yaku i b'i jija n'i bi fɛ k'a kɛ wariko la wariko gɛlɛya dɔ de b'i la walima fandanya dɔ cunna i kan walima problème dɔ cunna i kan i b'i fɛ ka ala wele wariko la a k'a kɛ joona joona i ka se k'o problème ɲɛnabɔ Kayifa Sajamuka de b'a kɛ yaku i bɛ jabakɛnɛ ɲini n'i ye jabakɛnɛ sɔrɔ i bɛ Kayifa Sajamuka a sɛbɛnnen filɛ i ɲɛ kɔrɔ cogoya min na i b'a sɛbɛn nin cogoya in na mimu min filɛ nin ye i b'i ka laɲini don o kɔnɔ i ka wariko hami i b'a don a kɔnɔ yaku n'i y'a don o kɔnɔ i b'o sɛbɛn kurukuru ni k'o sɔɔri jabakɛnɛ na i bɛ jabakɛnɛ sɔgɔ ni ka sɛbɛnden in sɔɔri o kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka jabakɛnɛ in bila kɛrɛfɛ yaku i bɛ kɔlɔsi ta Kayifa Sajamuka Kayifa Sajamuka Kayifa Sajamuka i b'a wurudi 1111 yaku n'o jaba tolila bilahi o y'i ka laɲini sabatilen ye n'i ye nin kɛ yaku a banna i y'a faamu maa min bɛ fɛ k'a kɛ musoko la yaku Kayifa Sajamuka n'i y'a baara musoko la sɛgɛ bɛ wuli cogoya min na ka taa sɛden ta ka bɔ a ba kɔrɔ bilahi Kayifa Sajamuka a ka teli ka tɛmɛ sɛgɛ kan sɛgɛ min bɛ taa sɛ ta i muso bolila ka taa jamana gɛrɛ i bɛ fɛ k'a ta ka na i b'a fɔ sɛgɛ bɛ sɛden ta cogoya min na yaku Kayifa Sajamuka baara o cogo kelen don jabakɛnɛ ɲini n'i ma jabakɛnɛ sɔrɔ min ka teli yɛrɛ yaku ye nɛgɛwala di nɛgɛwala ɲini dɔrɔn i ka Kayifa Sajamuka sɛbɛn a kan i tɔgɔ ni muso tɔgɔ don i k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma mimu in kɔnɔna na n'i y'o kɛ o da tasuma kan i k'a wurudi kun 1111 yaku i k'i sigi k'o muso kelen lajɛ a bɛ kɛ komi fabile de wulila la a bɛ boli k'i yɔrɔ ɲini de hali i t'a fɔ a ye ko na a bɛ na ne Kayifa Sajamuka jɔyɔrɔ ye o tuma ne bɛ min fɔ siɲɛ caman yaku maa min bɛ fɛ ka wari sɔrɔ walima ka ala wele wariko la ala ka nafolo d'i ma o ma se si ka wurudili ma o ma se si ka seli ma o ma se si ka kuranɛkala ma yaku ala gindoli tɔgɔw bɛ yen n'i ko n ko ala ma ka ala ka da kɔngɔ n'o ye wariko la bilahi tɔrɔ fata ayini don ala b'a kɛ o ala tɔgɔw bɛ yen o gindow bɛ yen si ka wurudili tɛ si ka seli tɛ a ma se o ma o mɛ alijinɛ ɲinina o bɛ se ka si wurudili de la alijinɛ ɲinina o bɛ se ka si kuranɛkala na alijinɛ ɲinina o bɛ se ka si seli la o ye alijinɛ ɲinini sira dɔ ye mɛ min fɛ ka ala deli wariko la yaku o ma se si ɲɛnama bilahi o ma s'a ma a ye mori kankaraw ɲininka a fɛn o fɛn ka baara ye nafolo ko ye k'a bi nafolo baara si ɲɛna tɛ o tɛ o a ka teli o ma yaku tɔgɔ dɔw de bɛ yen n'i y'o kɛ olu ye kun fayakunu ye kun fayakunu kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye n'i ko kun fayakunu a bɛ kɛ n'i ko kɛ a bɛ kɛ o ala tɔgɔw bɛ yen nafoloko la dɔrɔn n'i y'a kɛ a bɛ kɛ o ye diɲɛ ko ye tɛ lahara ko ye
y'a faamuya yaku nye ala tɔgɔ wulibali dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔ kun i y'a faamuya nafolo ko ka o ka teli o ye teliya dan ye o ye suratul waqi'a di iza wakati sura moridenw b'a dɔn yaku dɔnnibaw b'a dɔn minnu sigilen don a kan ala u b'a dɔn garibukɛ bɛ ka kuma fɛn min kan dɔnnibaa caman bɛ yen yaku gindo min b'u bolo iza wakati don o de y'u kɛ ka etazi baw jɔ o de y'u kɛ ka mobili ngaraw san o tuma ne balimakɛ e bɛ fɛ ala k'i ka fantanya kɛlɛ k'i ka gɛlɛya ban ka nafolo d'i ma kari hani teliya la karabali la iza wakati baara don n'a baara kɛ bilahi ala bɛ nafolo d'i ma Konate y'a fɔ tɛ dɛ yaku a kɔrɔbɔ ne bi min fɔ diɲɛ ye maa ye Konate shiri billahi yaku wariku tɛ maa di ala ka jɔnw ma di u dɛmɛni kama k'u ka gɛlɛya n'u ka tɔɔrɔ kɛlɛ dɔnni b'a ka baara di ka mɔgɔw dɛmɛ a bɛ se min na dɔnni kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ n'o ye ni garibukɛ wulila k'a bi fantanw dɛmɛ ka miskinaw dɛmɛ yaku ye baara de dɛ o la n y'a f'i ye ka nɔgɔya don iza wakati baara kɔnɔ i b'i fɛ ka iza wakati baara kɛ ka nafolo sɔrɔ teliya la yaku a baara bi kɛ 30,000 nka i bɛna ni 15,000 ye ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bi baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara yaku baara in bɛ kɛ nin cogoya la et puis c'est tout i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier ni mako bi iza wakati baara la yaku a baara ka nɔgɔ a bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la o tuma garibukɛ ka téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 yaku n'i ye weleli kɛ nin na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi yaku nafolo yɛrɛ de ye diɲɛ sepasema ye n'ale t'i bolo ala billahi yaku mɔgɔw t'i bonya ni nafolo t'i bolo i teriw bi ban i la n'a t'i bolo i balimaw bi ban i la n'a t'i bolo yaku i jɛɲɔgɔnw bi ban i la fantanya kama dutigi fantan yaku i bi bɔ dutigiya la ni dɔgɔkɛ ye wari sɔrɔ kɔrɔkɛ fantan ni maa bɛna ci la kɔrɔkɛ fɛ yen u bɛ ɲininkali de kɛ ko dutigi kɔrɔkɛ bɛ yen wa yaku n'i t'o dɔn o de ye fantan ye ala k'an bɛɛ kisi fantanya ma n'i bɛ fɛ ka fantanya ka kɔlɔlɔ dɔn k'a ka tɔɔrɔ dɔn yaku yala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yala i kan ka tungarankew lajɛ u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ an bɛ don min i n'a fɔ bi yaku a ka jugu o ye juguya dan ye olu de jɛna u mansaw kɔ yan ka jɛn u balimaw kɔ yan ka jɛn u sinjiw kɔ yan ka taa wali jamana kan k'an bɛna fɛn ɲini k'an ka du bɔ gɛlɛya kɔnɔ yaku n'i y'o dɔw ye tungana ye u hinɛ b'i minɛ billahi e min bi ya kuma dɔw la e yɛrɛ b'i ɲini ka kusaya ka tɛmɛ o dɔw kan mais a bɛɛ solution ye min ye yaku ye sababu de ye adamaden ka da sababu la sadiri dɔ bɛ taa damanda la o ni sanu caman bi segi ne ko karisa taala damanda la o ye sanu caman sɔrɔ ne e y'i ka saginiw fara ɲɔgɔn kan ka boli ka taa o taatɔ ye min kɛ e m'o kɛ o ye min sɔrɔ i t'a sɔrɔ ɲɛnamaya bɛ nin cogoya de la o de la adamaden n'i bi don ko o ko la yaku a ɲɛɲini n'i bɛna baara o baara kɛ a ɲɛɲini n'i bɛna taa voyage o voyage la a ɲɛɲini diɲɛlatigɛ yɛrɛ de sigilen don ɲɛɲini kan maa o maa y'i da ko ɲɛɲini na yaku a b'i da fɛntigiya la o la ala k'an bɛ sababa ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'an ka hamiw dilan ala k'an garizigɛw foni ala k'an ka tɔɔrɔw ɲɔni yaku ala kan'an juguntanya mais ala kan'an jugu sanna an bɛ min ɲini ala bolo ya rabbi ala k'a latigɛ ala ka nafolo suuro an ka ala ka denbarikamaw d'an ma ala k'o kɛ Muhamadu Mustafa kanu kosɔn alikaba lɔhɔrɔma kosɔn sɔli ala nabi rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.